Filɛbaaw ani an lamɛnbaaw ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula min ye nɛgɛw ye o kun ye an sɔsɔ nɛgɛ sɔsɔli o ye an bila yɔrɔ min o kun ye an kun bɛ ka don Tenza Waten ale kɔnɔna na min ye jamanakuntigi ale ni Erdogan ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ sɛnɛ ladili k'o fana fara a kan yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an ka sɛnɛkɛlaw fɛ. An b'a yira u la k'a fɔ min ye Tenza Waten ale kɔnɔna na nin waati na wolomasiri tabaw u kɛlen ka baara bɛɛ lajɛlen bɛɛ sankolo baara ma n'o ye avion ye drone avion de chasse Mali ale ni Burkina wolomasiri tabaw olu de kɔni bɛ ko o baara kɛ baara min bibi na ni ale kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko o kan ka taa wolo min na o ye ka Tenza Waten yɛrɛ k'ale lakana maaw n'u bolominɛw k'olu bɛɛ lajɛlen lakana min ye dugudenw ye ka se ka sigiyɔrɔ du u ma sigiyɔrɔ min na sabu se ka baara kɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min na an b'a yira u la fana k'a fɔ min ye Irisilakaw ye olu ye dɔn yɛlɛma ɲamakɔrɔ dɔn yɛlɛmani ɲamakɔrɔ o ti ko wɛrɛ ye minan minnu bɛ yen ni o ye minanbaw ye u ye o layiduw ta o dɔw olu ye nali daminɛ kabini kunun o sufɛ pankurutigi kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Tesaltikaw fɛ amachasi kan kɔnɔna na minanw n'o ye minan kura wɛrɛw ye baara min kan ka kɛ Tenza Waten ale bɛ se ka kɛ cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na k'a sɔrɔ deguma maa si sɔrɔ o baaraw olu fɛɛrɛw tigɛli bɛ sen na an ye kibaruya min sɔrɔ o ye k'a fɔ duguden caman bɛ yen olu minnu kun kɛlen don k'a to bamajuwale kɛbaaw ka to ɲagamiw la olu bɛ k'u yɛrɛ ɲini k'u mabɔ bamajuwale ni ɲugawale kɛbaa ninnu na Tenza Waten yɛrɛ dugu kɔnɔna na sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Damanda ye Dama denmisɛnnin caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ taali kɔrɔ dɔn sabula mugu minnu cira yen n'o fɔra olu kɔ o kɛra olu ma kisili ye sabula nin waati in na olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen y'a jira fana k'a fɔ ko min ye Tenza Waten ale kɔnɔna na a ko olu cayalen don kosɛbɛ sɔrɔdasiw olu kɔni ka duguma taali an ma o kuma mɛn fɔlɔ nka baara min kɔni bɛ sen na o bɛna na continuer ni pankuru ye pankuru minnu fana n'olu kan ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ yaasa a baara bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka sigi sen kelen kan Mali ale ni Burkina olu bɛ o baara la yen o hukumu kelen de kɔnɔna na sa an b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye musow tɔgɔladon tun bɛ yen kunun musow tɔgɔladon in ale kɛnɛ ka sa fanga ɲɛmaa n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni ye laseli kɛ ka kɛ ni Tenza Waten wulikajɔ in ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i faso dɛmɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ŋaniya kɛ kelen cogo min na fanga ɲɛmaa a ye musow wele u k'u cɛsiri u ka dɔ fara cɛsiri kan ka se ka jamana dɛmɛ nin waati gɛlɛmanba in kɔnɔna na Choguel Kokala Mayiga a ye kuma min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Effectivement, il y a eu plusieurs assauts. Mais nos soldats ont entendu un message. Nous leur avons dit, nous n'allons jamais perdre la guerre contre le terrorisme. Nous pouvons perdre des batailles. Et c'est ce qui se passe souvent. Les militaires vont perdre des batailles, mais ils vont gagner la guerre. Nous allons la gagner parce que notre combat est juste. Historiquement, politiquement, nous allons gagner. Tenza Waten, on a perdu une bataille, mais nous allons gagner le combat. Tenza Waten sera malien. Tout le Mali sera malien. Et c'est pour cela, mesdames et messieurs, je voudrais lancer ce message à nos soldats. Soyez fiers. Ceux qui vont tomber, vous ne mourrez pas pour rien. Vous mourrez pour votre peuple. D'autres vont mourir dans les hôpitaux ici à Bamako. On ne sait même pas qui sont-ils. Mais vous, on va se rappeler de vous un jour. Ceux qui seront partis, vous aurez donné votre sang pour que nous soyons dignes, pour que nous puissions parler. Nous sommes dans cette salle aujourd'hui, mais à Tenza Waten, on ne peut pas faire une salle comme ça, faire des réunions. C'est parce que certains sont en train de se sacrifier là-bas. Ils ont droit à tous les honneurs et les soutiens nécessaires. Le soutien de leur grand-mère, de leur mère, de leurs femmes, de leurs enfants, de tous les Maliens. Vous gagnerez cette bataille-là, Inch'Allah. Nous allons la gagner. Toute la région de Kidal,
toute la République du Mali va revenir dans le giron de l'État malien. Inch'Allah. C'est l'armée malienne qui le fera parce que son combat est juste. Les quelques images de propagande que nous voyons sont destinées à nous démoraliser. Ils ne réussiront pas, ils ne connaissent pas les Maliens. Nous avons perdu des milliers d'hommes. Cela ne nous a pas empêchés d'avancer. Et nous allons continuer à avancer. Comme il a dit, ce combat, nous l'allons gagner. Je voudrais aussi saluer nos amis. Vous savez, on dit trivialement, on connaît les amis dans les difficultés. Moi, j'ajoute, les amis, c'est comme des étoiles. On les voit dans l'obscurité. Lorsque tout est sombre, c'est en ce moment que vous voyez les étoiles. Les amis sont comme ça. Ceux qui sont avec nous aujourd'hui doivent savoir qu'ils sont avec un peuple qui ne va jamais les oublier. Nous ne sommes pas un peuple d'ingrats. Ceux qui versent leur sang aujourd'hui pour le Mali, leur peuple, leur gouvernement, leurs dirigeants doivent savoir qu'ils sont morts pour un grand peuple. Ils sont morts pour sceller notre amitié à jamais. Parce que nous avons besoin de sortir de cette situation de vassalisation dans laquelle certains voulaient nous maintenir. Et nous sommes conscients que c'est avec l'appui de nos amis que nous allons réussir cette bataille qui est incertaine. C'est pour cela que je dis qu'on ne va jamais les oublier. Ils n'ont pas à se décourager. Cette bataille-là, la main dans la main, nous allons la gagner. Nous allons prendre la totalité du Mali. Inch'Allah. L'autre message, c'est à la classe politique. J'ai vu sur des réseaux des gens qui à peine se réjouissaient de certaines images macabres qu'ils voyaient. Faites attention. On est en train de nous manipuler tous. Nous sommes ça. Ne vous laissez pas manipuler. On veut vous maintenir dans l'esclavage. J'ai vu des communiqués de certains partis. On le fait signer par une personne qu'on ne connaît même pas. On dirait que les grands chefs qui sont connus ont honte d'avoir leur signature sur les déclarations. Moi, j'ai lu les déclarations de tous les partis. Ayez le courage de soutenir votre armée. L'armée va au-dessus des gouvernements. Quel que soit celui qui viendra au pouvoir, il aura besoin d'une armée forte. Tenzawaten a kɔnɔna na an bɛ se ka min fɔ o ye wulumasiri tabaw ka baara kɛcogo kun fɔlɔ o kɔni ye pankuru minnu n'olu ye gosili fɔlɔw kɛ dɔw ye faranga kɛ a ka kunungo fo kana se sɔgɔmada in na la o baara o bɛ k'a to bi jugu caman maa minnu kun dogolen don jamana minnu bɛ yen n'u bɛ ka ninnu dɛmɛ a ko bɛ ka ɲɛdɔn sabula marafaw olu kisɛw mara baara kɛra ni minɛn minnu ye jɛkulu minnu bɛ yen n'u jɛra u dɛmɛna cogo minnu na a caman bɛ ka ɲɛdɔn furakɛliko ta sira fɛ fana maa caman cɛra ka don an dafɛ jamana dɔw la ka t'u furakɛ ye u yɛrɛ ka sɔrɔdasi dɔw bɛ a la olu ye degun sɔrɔ ko in kɔnɔna na Mali ale n'a lamini jamanaw min ye a diya ye c'est que kabilaw u bɛ ɲɔgɔn dɔn sigida maaw bɛ ɲɔgɔn dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ko dɔ kɛra nin ye maa nin ye nin ka maa ye nin ye nin ka maa ye mɔgɔw b'o dɔn a ko la ko in min ye a ko gɛlɛmayɔrɔ ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tun talen don damanda la a ko kɔnɔna na olu caman bɛ k'u senfa ka bɔ u bɛ k'u senfa ka bɔ degun min tun b'u kan damanda ninnu na u bɛ k'olu fana lakali mɔgɔw ye u ka se k'a faamu o hukumu de kɔnɔna na caman sera ka don Alizerikaw kɔni fɛ yen u denmisɛnninw caman Tchadikaw b'u la Sudankaw b'u la Nigerikaw b'u la Maliyɛnw yɛrɛ denmisɛnninw caman b'a la minnu taara damanda la sabula kɛnɛ in kan yen maa caman de bɛ yen minnu ka baara ye dama ye u y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don degun b'a a la nka maa ka to i sigilen ten i tɛ ka foyi k'i yɛrɛ ye o fana cɛ man ɲi o de la a caman taara nka bi an bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ an dɛmɛbagaw ni an min bolo yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ n'o ye Irisi ye ale fana ye dɔn yɛlɛma ɲamakɔrɔ sabula minɛnw bɛ minɛnw na olu tɛ ka na jigin Bamakɔ tuguni an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ min ye Tesaliti ye jɔyɔrɔba min bɛ Tesaliti la an ka jamana kɔnɔ nafa min bɛ Tesaliti la an ka jamana kɔnɔ Tesaliti bɛ diɲɛ sanfɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ
o kama to seli ti pankuru jigi kɛnɛ ale kɛlen no kɛnɛ ye bi kɛnɛ min wasalen no minan caman jigini na baara kun fɔlɔ min bɛ sen na n'o ye avion tigiw ye n'olu tilara jagoya don sɔrɔdasiw bɛ jigin duguma o duguma baara bɛ daminɛ waati o waati maa si t'o dɔn nka sɛgɛsɛgɛli minnu na an sera ka dasumusumuli minnu sɔrɔ o ye k'a fɔ pankuru ko in kɔni bɛ to sen na sabula u y'a ye k'a fɔ yɔrɔ minnu tun bɛ yen n'o ye yɔrɔ gɛlɛmanbaw ye tesaliti kɔnɔna na ni gosili kun kan ka se o yɔrɔw ma o sera yɔrɔ caman sɔrɔla nka halisa min ye pankuru ye o baara bɛna na to sen na maa minnu kan ka taa dugu ma olu cɛdenw fana labɛnnen don yaasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min degun ni gɛlɛya min sɔrɔla tɛmɛnen in na o ɲɔgɔnna kana sɔrɔ tuguni o de la bi maliyɛn bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko min ye olumasiri tabaw ye ko k'u dɛmɛ o conseil malien islamique du Mali ale ye lajɛba kɛ kunungo lajɛ senfɛ a ɲɛmaaba n'o ye Usumani Serifu Madani Ayidara ye ale ye laseli kɛ laseli min kɛnɛ ka a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye an k'an ka sɔrɔdasiw senkɔrɔma dondo an k'an ka jamana dɛmɛ nin waati gɛlɛn in na a y'a ɲini silamɛ diinɛ maaw fana fɛ sini ni Ala sɔnna a ma u ka fɛɛrɛ kɛ jumaw la u ka dugawu kɛ jamana ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ a y'a da don sanjiko gɛlɛya sanjiko fana na sanji bɛ ka tiɲɛni min kɛ bi silamɛw bɛ se ka dɛmɛ mun ta ka ɲɛsin o ko hukumu kɔnɔna na Usumani Serifu Madani Ayidara kunungo o conseil islamique ale jabala la a ye kuma min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Comme a bɛɛ b'a kalama jamana bɛ ka taa sira minnu kan ni denw minnu bɛ jamana kan bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la o la o conseil islamique ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ ka hakili jagabɔw kɛ ka gundoladugawu kɛ ka cɛsiriw kɛ fɛn caman na nka bi o conseil bɛnna kan an ka sigi kɛnɛ yɛrɛ kan ayiwa k'a ɲini k'a lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ani maliyɛn ɲuman bɛɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan degun min bɛ jamana in kan ni o ye kɛlɛ bi an ka sɔrɔdasiw bolo ka se ka dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye Ala bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na k'a yiriw la conseil islamique tɔgɔ la maliden ɲuman bɛɛ b'u kɔfɛ jamana in kisili la ani jamana in tangani na ani jamana in wulikajɔ la jamanaden ɲuman bɛɛ faralen b'u kan degun minnu kɛra ni o de ye dɔw ni tora la an bɛ dugawu k'olu ye Ala ka dayɔrɔ ɲuman d'u ma alors minnu banana an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u kɛnɛya minnu fana bɛ yen an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'olu kɔlɔsi Ala k'u se n ka dugawu bi jamana sɔrɔdasiw ye ɲɛmɔgɔw ye hakili min b'u bolo n'o ye jamana bɔli ye bolo la Ala bɛ se k'an n'u dɛmɛ o la cogo min o kɔfɛ a ɲininen don fana o conseil islamique tɔgɔ la Mali silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ ani Mali diinɛtigi bɛɛ fɛ ka taa se hali kerecɛnw ani diinɛ fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ k'i ɲɛsin ka Ala sɛbɛkɔrɔ wele jamana in ye kɛrɛnkɛrɛnma Mali silamɛw juma nata in a ɲininen don Mali silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ misiriw kɔnɔ an k'an janto kutubaw la ka bɛɛ ɲɛsin an ka jamana in ma ka dugawu kɛ Mali ye Ala bɛ se ka Mali bɔ bolo la cogo min na hakili ŋaniya jugutigiw minnu ɲɛsinnen bɛ an faso ma ni ŋaniya juguya ye Ala bɛ se k'u dɛsɛ cogo min na ka an faso kɛ an sago ye o dugawu ɲininen don Mali silamɛ bɛɛ fɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan o kɔfɛ fana komi a bɛɛ b'a dɔn maliyɛn kelen mana tɔɔrɔ sɔrɔ a bɛ n'a fɔ Mali bɛɛ de ye tɔɔrɔ sɔrɔ ni min b'i yɛrɛ kalama sanji min nana tile fila in na bɛɛ b'a dɔn sanji a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la hali Bamako yɛrɛ b'a la ka taa se Bilanw ma ka taa se yɔrɔ caman ma o Bilanta kɔni juguyara o juguyara mɔgɔ caman bɔra u bɛ ekɔlisow de la hali dɔw ma si yɔrɔ sɔrɔ a la an filɛ yɔrɔ min kumana k'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ ani se bɛ maa o maa ye n'i ye mɔgɔ ɲumankɛla de ye i k'i ɲɛsin Bilankaw ma i bɛ se k'u dɛmɛ cogo la finiw b'o la furaw b'o la wariw b'o la dɛmɛ si ka ca min bɛ se ka min kɛ komi Bilanka yɛrɛw ye gurupu dɔ sigi u ye jɛkulu dɔ sigi ka ban ni dɛmɛw taara a kan ka dɛmɛ sira minnu fɛ Bilanka yɛrɛw y'o sira sigi ka ban o kumana a ɲininen don silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ min bɛ Mali kɔnɔ ani min bɛ Mali kɔ kan an k'an ɲɛsin nin yɔrɔ sɛgɛnnen ninnu ma dekun ye yɔrɔ minnu sɔrɔ an bɛ se ka min kɛ an kana jɔn n'an farala ɲɔgɔn kan a bɛ mago dɔ ɲɛ pour que k'an balimaw tulomagɛn o ɲininen don silamɛ bɛɛ fɛ kumana nin kɛnɛ kan an bɛ wele da
limama ale de ye Mali silamɛw Mali alimami bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu ka tɔnba de tɔgɔ ye limama an bɛ wele bila u ma nin baara in ye olu de ka baara ye ani zawiya bɛɛ zawiya bi yɔrɔ o yɔrɔ nin wele k'u cɛsiri ka ciw lase juma nata in o ka kɛ donba ye Mali kɔnɔ misiri bɛɛ kɔnɔ zawiya bɛɛ kɔnɔ ka ɲɛsin Mali lafiyali ka n'an ka sɔrɔsiw dɛmɛni ani dekun ye mɔgɔ minnu sɔrɔ sanjiko la u bɛ se ka bɔ a la hɛrɛ la cogo min na ka ala wele fana ala ka sanji nafama d'an ma tɔɔrɔ sanjiw ala k'u ɲɔni ka bɔ an kan nin bɛɛ bɛna kɛ inshallah juma don o ye kɛnɛkan dugawu ye mais an yɛrɛ ye min kɛ kundow la o conseil tɔgɔ la ani tɔgɔ wɛrɛw la ala b'o dɔn an b'a ɲini ala fɛ ala ka dugawu ninnu bɛɛ minɛ jamana in ala k'a kɔlɔsi jamana in ala k'a kisi jamanadenw ala k'u bɛn ala ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ an tun bɛ fɛ ka nin kunnafoni de lase maliden bɛɛ lajɛlen ma o conseil islamique ka laseli la salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ni Usman Sherif Madani Aidara ale kumakan ye bani ko babu ko a ɲɛna kosɛbɛ faso ko do min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kan ka kɛ an balimakɛ dɔ bɛ yen ale fana ye laseli kɛ ko ka welewelema dabila bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ an ka laseliw lamɛn ka kɛ ni waati cogoya ye. ala président ɲuman di Mali ma ala maliyɛnw dɛmɛ ala anw ma ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔ ala ɲɛmɔgɔ ɲuman filɛ a filɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw filɛ nin maliden ɲuman bɛna bɔ min sisan ala ye ɲɛmɔgɔ ɲuman d'a ma maliden ɲumanw bɛna bɔ min ka ninnu dɛmɛ u ka baara la i muso bɛ a ka yɔrɔ furan ka taa kɛ caniveau kɔnɔ Bamakɔ i den bɛ taa ka ɲama kɛ caniveau kɔnɔ e yɛrɛ bɛ te wuli fossé da la k'a ɲaga kɛ caniveau kɔnɔ e tɛmɛtɔ mobili la i b'i ka mana chasse fili fossé dingɛ kɔnɔ ne min filɛ kuma la ne bɛ dɔ fili a kɔnɔ aw minnu bɛ ka ne lamɛn aw bɛ dɔ fili a kɔnɔ fo ka taa fossé dingɛ geren fo k'a geren sisan ko jiboli sira Asimi jiboli sira tɛ Bamakɔ a bɛ sankolo boli sira de bɔ Bamakɔ aw yɛrɛ ka ɲama tonnen fossé dingɛ kɔnɔ jamana ye fossé dingɛ min sen an taara fa ɲama na tewu sisan bɛɛ bɛ kule la ko jamana ko ka jiboli sira bɔ aw ye min gere o tɛ jiboli sira ye munna an yɛrɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'o bɔ o ka k'an ka participation ye o ka k'an ka contribution ye jamana jɔli la nka ni fugariya kolokolola adamaden na ale b'i sigi bɛɛ bɛ wele ko président a tɔ tora sa Asimi ka na an ka nasɔngɔw bɔ ka d'a ma ye accident kɛra Asimi ji ye mɔgɔ ka so bi Asimi problème nana fɛn o fɛn Asimi a tɔ tora sa Asimi ka wele ko n'an ka nasɔngɔw bɔ sa i k'a di an ma jamana bɛ jɔ ta jɔn y'o fɔ aw ye aw y'o mɛn jɔn da o tuma an ka rôle de citoyenneté ye mun de ye jamana min kɔnɔ bɛɛ sigilen bɛ ko état bɛɛ sigilen bɛ ko président ni min talonna ka sen tigɛ ko président a tɛ jiboli sira bɔ dɛ a bɛ sankolo boli sira de bɔ kana bɔ jiro dɛ jiro fɛn i da jiro i da jiro n'i bɔra jiro tigɛli la e tɛ jiro fɛn ye wa e k'i da ji la dɔrɔn i ka vidéo digi téléphone ta dɔrɔn k'i yɛrɛ filmer ko Asimi ka n'i dɛmɛ ni Asimi ye soden kelen jɔ ka di mɔgɔ ma yan k'o ka so binna a bɛ so jɔ maliyɛn bɛɛ ye birikiden kelen n'a y'a di mɔgɔ min ma a bɛ birikiden kelen d'an bɛɛ ma a b'an bɛɛ ka so jɔ kuma tɛ wari ma an ma tila an ka armée dɛmɛli la aw ka problème personnel bɛɛ bɛ kule la ko président o jamana tilara fɔlɔ caniveau gerenna yan nɔ an bɛɛ de y'a geren ne yɛrɛ min filɛ kuma la ne ye dɔ bɔ caniveau kɔnɔ yan n dɔgɔninw b'a bɔ n denw b'a bɔ n musow b'a bɔ a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna mɔgɔ si tɛ kuma ko jamana k'an ka hakɛ d'a ma aw ye mun di jamana ma aw ye jamana ka hakɛ d'a ma jɔn bɛ sariya bonya jamana in kɔnɔ yan sariya ko k'an ka fɛn o fɛn dabila an b'a bɛɛ kɛ Bamakɔ yan ko jamana k'aw ka hakɛ jamana ka hakɛ min b'an fɛ est ce que an y'o di jamana ma wa ko siraba tɛ Bamakɔ bɛɛ b'a dɔn ko sira bɛ Bamakɔ mɔgɔw de sigilen bɛ sira ninnu kan a tɛ se ka f'u ye k'u ka wuli k'u b'u dahirimɛ ɲini dɔ dun fana bɛ ka mobili de boli ka moto boli ka taa dahirimɛ ɲini aw kɛlen ka sira tigɛ o la k'aw ye fantanw ye k'aw bɛ k'aw dahirimɛ ɲini k'i ka t'i dahirimɛ ɲini o fɔra k'i ka t'i sigi jamana ka sira kan n'i kumara ko dahirimɛ ɲininaw don ko fantanw don fantan sigiyɔrɔ ye gidɔrɔn ye aw ma état ka hakɛ d'a ma ko état k'aw ka hakɛ d'aw ma nin ye
suba deningele le ni te dun dɛ ni colonel nunu ni maaw ma ko k'i bɛ nunu dun a bɛɛ ni ala ni kira cɛ an b'i dun n'i ko k'i bɛ nunu lɔgɔbɛ an b'i lɔgɔbɛ an bɛ sa ɲɔgɔn na yan fo fini bɔ ni nɛrɛ bɔ mɔgɔ si mana k'a bɛ jamana jɔ k'aw y'o to yen k'aw bɛna fa don ni nunu na yan fa tɛ don nunu na dɛ an bɛ fa don ɲɔgɔn na de an bɛ fa bɔ fatɔ la ka don ɲɔgɔn na yan ni ala ka jɛ ye aw ma tile ko jamana ɲɛmɔgɔw ka tile aw ma jamana ka hakɛ d'a ma ko jamana de k'aw ka hakɛ d'a ma o tuma aw ye jɔn ye jamana mana fɛn o fɛn labɛn anw de b'a bɛɛ tiɲɛ ka tila ka kule ko jamana tɛ baara la jamana mana fɛn o fɛn labɛn an b'a bɛɛ tiɲɛ a bɛɛ an b'a bɛɛ tiɲɛ ka tila ka n'an sigi k'an b'an ɲi jɛ o jamana ɲɛmɔgɔ la i ye nin kɛ tan nin ka kɛ tan nin ka kɛ tan kana bɔ jiro dɛ jiro fɛn a y'aw da jiro ye mais jeunesse ka woroli ye mun ye jeunesse bureau bɛ commune bɛɛ la jeunesse bureau bɛ Mali yɛrɛ bolo mais ne yɛrɛ tɛ jeunesse ka woroli dɔn jeunesse bureau ninnu bɛ sigi de ka jamana dɛmɛ o jeunesse bureau fɛnɛ olu b'an tɔgɔ la communew na jamana kunna cercle la nafa foyi t'u la hali journée de salubrité jeunesse tɛ se ka organiser Mali kɔnɔ yan mais ko jeunesse ne yɛrɛ bɛ ka yɛrɛ ɲininka jeunesse ka woroli de la état yɛrɛ bɛ nin jeunesse ninnu sigi kun kelen jumɛn na u t'i dɛmɛ i ka baara la foyi foyi i b'u sigi mun na hey nin ye jamana jɔ dugu jɛlen de dɛ ni min bɛ baara kɛ n'i b'i ɲɛ yɛlɛ mɔgɔ si t'i sigi k'i bulon fanga la yan ko fanga ka fɛn k'i ye i yɛrɛ ye citoyen ye de i kan ka woroli dɔ jouer jamana ka développement na i kan ka contribuer a la n'a b'aw kunna de ko président de nakun ye ka jamana problème bɛɛ ɲɛnabɔ ka dan an ma ye jamana si tɛ développer ten a sera an ka ɲɔgɔn jogo fɔ ɲɔgɔn ye an ko yan ko ɲɛmɔgɔw man ɲi ɔ maliyɛn ɲuman yɛrɛ fɛnɛ dɔgɔyalen don an k'o kuma fɔ ɲɔgɔn ye an mago bɛ maliyɛn ɲuman na ka Asimi dɛmɛ ka colonel dɛmɛ maliyɛn ɲumanw de bɛ ka ɲini sisan ala bɔ nin ma ɲɛ mun ale ka kuma ye Bamako délégation spéciale ɲɛma n'o y'a président ye Bala Traoré a ko a y'a la kɔlɔsi k'a fɔ ko kɔɲɔw senfɛ maaw bɛ wuli ka bɔlɔw minɛ n'u yɛrɛ ye ka mobiliw damatɛmɛ boli pont sanfɛlaw kan ko u bɛ maaw tɛmɛli gɛlɛya yɔrɔ caman na k'a bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ ko o waleya dabanda min bɛ kɛ kɔɲɔdonyaw la k'o ye sariya sɔsɔ ye wa a bɛ circulation a b'a ale gɛlɛya maaw bolo maa tɔ minnu ni olu bɛ tɛmɛ pont sanfɛ ko a ko kuma dɔ la fana kɔɲɔkɛla ninnu k'u bɛ kɛ degunba de ye ka sira caman tigɛ sira minnu n'u man ka u tigɛ sabula o tɛ kɔɲɔ sariya ye délégation spéciale ko yaasa sirabaka kasara ka dɔgɔya yaasa min ye maaw ka se ka tɛmɛ ka taa u ka baaraw la pont sanfɛlaw la ani yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na k'a b'a ɲini kɔɲɔkɛlaw fɛ u k'u yɛrɛ minɛ Bamakɔ kɔnɔna na nin waati in na ko ni ala sɔnna a ma ni maa min ma nin welewelekan mɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲangini k'o bere talen don sisan ka kɛ ni nin ko ninnu ye k'a bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ kɔnɔna na ka kɛ ni sirabaw olu ni pont tigɛli ye ko cortège mariage donc gouverneur a ye bataki in bɔ k'a ci bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye polisilaka fara circulation kɔlɔsibaa bɛɛ lajɛlen kan k'u ka nin ne ko ni dimanche sera i b'a fɔ ko pɔnkɔrɔ jigiyɔrɔ in ko o kɔni labilalen don mɔgɔw ye de k'u ka taa ye ka t'u jɔ sira ka mɔgɔw ye général Sumare monument yɔrɔ in non ayi fan bɛɛ de don taa Dakar hali janaja i t'a sigi sira kan janaja a tɛ sigi sira kan i bɛ taa autorisation dɔ bɛ yen ni procureur b'a bɔ ɲɔgɔn na janaja a tɛ kula i k'a sigi sira kan kuma tɛ ko denkuliw bɛ k'o fɛ dugu bɛ jɛ i bɛ mɔgɔ i bɛ k'a fɔ k'i bɛ t'i ka baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ kɛlɛ ka sira tigɛ k'olu bɛ kɔɲɔ la i bɛ bɔ k'i bɛ taa k'olu bɛ denkuli la fan bɛɛ bɛ tigɛ anw cɛ bɔra ka min fɔ o de don an ko jamana de k'a bɛɛ ɲɛna hali o dɔw b'a fɔ ko o ye sariya de dugu bɛ jɛ ka kare kun n'a kun tigɛ ko parce que k'olu bɛ na kɔɲɔ na ala an ka hinɛ ɲɔgɔn na koyi n'an bɔra yen an b'a yira o la k'a fɔ ko min ye colonel Malik Jaw ye ale bɛ Irankaw fɛ kunun ko Iran jamanakuntigi kura o y'ale bisimila a n'a ka maaw
hakilina falen falon kɛra u ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na Iran jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ni olu ko bolodi ɲɔgɔnma min daminɛna ko a na to senna. El Hadj Colonel Sadio Kamara ale taara Mauritanienkaw fɛ yen kunungo bi sɔgɔmada in na min ye Mauritanie jamanakuntigi ye n'o ye El Ghazouani ye ale ka sigili n'o ye investiture o kan ka kɛ u ka faaba kɔnɔna na bi utukalo in tile fɔlɔ. Sanu ale bɛ Nigerkaw fɛ yen Niger Banque Mondiale ni IS jamanaw ko ka olu ka niyɔrɔ tigɛ ka bɔ CEDEAO ta la ka d'u ma u yɛrɛ ka baara kɛ ni a ye o ɲɔgɔnyew bɛ senna Nigerkaw fɛ yen. N'Ala sɔnna ma wulada in na baara in bɛn kɛra min kan Banque Mondiale ɲɛmaa dan kan n'o ye Ousmane Diagana ye ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan yen. Niger furancɛla fanga premier ministre ni o ye Zayn ye Lamine Zayn ale yɛrɛ ye yen premier ministre wa waribɔntigi ale fana ale olu ka sanu fana ye ka taa fara Burkinakaw ta ka sa ko ka se IS jamana saba programme ni projet minnu bɛ yen ni olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɛn dɔgɔmɔ ko CEDEAO ko k'olu ta bɔ ka d'u ma. Banque Mondiale a na kɛ u ma ban waleya in ma min mana b'o la an na o da maaw tulo kan. An bɛ taa Sankaw fɛ yen Bamanciwale ɲugawale kɛbaaw olu ye maa 7 bɔnɛ u ni na maa 7 minnu bɔnɛna u ni na maa 7 minnu bɔnɛna u ni na nka nin waati in na min ye san dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Sadugu walima Sela ni ale bɛ ba kɔfɛ san o dugu maa caman olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila nin waati in na k'a sababuya kɛ Bamanciwale ni ɲugawale kɛbaaw olu kɔni talen don ka taa olu ka daga kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye dugu in kɔnɔna na ye maa 500 fo ka taa se maa 600 ma baganw minanw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ba tigɛ ka na san dugu kɔnɔna na san falen don jama la bi sabula ninnu y'a yira k'a fɔ ko min ye Bamanciwale ni ɲugawale kɛbaaw ye u kɔni nana olu ka yɔrɔ la k'a kɛ muguci o muguci ye duguden minnu bɛ yen bi ni olu kɔni n'u bololaminɛw sera ka kisi olu de filɛ nin ka kurun o u y'o sɔrɔ o minnu ye baki sɔrɔ o minnu ye minɛn sɔrɔ o u y'o bɛɛ lajɛlen de cɛ tan cogo la sa ka na san yɛrɛ ale kɔnɔna na n'o ye faaba yɛrɛ ye k'u yɛrɛ ni ta u kɔni bɛ ka welewelema da k'a yira k'a fɔ nin waati in na kabini kunungo nɛgɛ kanɲɛ 6 fo ka na se nɛgɛ kanɲɛ 10 ma san dangan kɔni na kɔni maaw bɛ k'u senfa cogo di musow denmisɛnw baganw minanw u bɛɛ lajɛlen u y'u yɛrɛ ɲini ko yaasa u bɛ se ka kisi cogo min na Bamanciwale ni ɲugawale kɛbaaw olu tɔɔrɔ ma o jaw olu de filɛ nin ye ka kɛ ni Sankaw olu ka yɔrɔ ye keba ninnu sɛgɛnna dɛ Interfleuve mɔgɔw de filɛ tan u bɛ k'u yɛrɛ ɲini de tan yaasa u bɛ se ka kisi cogo min na ni ɲugawale ni Bamanciwale kɛbaaw tɔɔrɔ ma minnu kɛlen ka taa daga sigi u da la u tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ u ye caman de sɛgɛn ka caman tɔɔrɔ maaw yɛrɛ de filɛ nin ye sa k'u ka kasaw cɛ k'u yɛrɛ ɲini n'an bɔra Sankaw fɛ yen an b'a yira la k'a fɔ sa ko min ye PDG CMDT Holding olu ka jɛrɛ 101 na u ye u ka conseil d'administration ye yamaruya di PDG kura ma n'o ye Mamadu Musafa Jara ye a ka se ka baaraw daminɛ sabula conseil de ministre ale tun ye conseil bila ɲɛsen ye ka taa cɛ nommé conseil de ministre la min ye conseil d'administration ye o de kan ka jalatigɛli kɛ o y'a yira sa k'a fɔ ko a ka se ka baara kɛ nin waati in na n'an bɔr'o la an bɛna conseil de ministre ale kɛnɛ kɔnɔna na conseil de ministre min lajɛ kɛra kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la o senfɛ sa sɛbɛnw caman kɔni taara laɲini dɔw bɛ olu sigira sen kan ka kɛ ni sariyakisɛw ko hukumu kɔnɔna ye ani yamaruyali ka baaraw kɛ ministre min bɛ yen n'o o bɛ jamana transport kunna ka taa fara yɔrɔbaw olu jɔli kan ale nana ni sariyakisɛ ye sariyakisɛ min n'o b'a yira sa ko Mali ale b'a fɛ ka pankuru so o dilan a yɛrɛ ye pankuru so in sa ko a tɔgɔ ye ko Mali Airlines SA Mali Airlines SA in a nana hakilina min kɔnɔna na o ye k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ko a ka bon kosɛbɛ kilomɛtiri 740 ani 20 ani 420 o de kɔni bɛ an ni jamana 7 ni ɲɔgɔn cɛ
an ka jamana yɛrɛ fana kɔnɔna na yan min ye pankurunko ye a gɛlɛyalen don k'a daminɛ san 1960 san na ka na se san 1985 san Mali yɛrɛ kɔnɔna na pankuru min tun bɛ yen n'o tun kɛlen don waso fɛ o tun ye Air Mali ye. Air Mali a y'a seko n'a damayira kɛ Mali kɔnɔna na n'a kɔkanna na ale datugulen sa min ye Air Mali ye ale min tun bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ale datugulen u nana compagnie aérienne du Mali sigi sen kan n'o ye CAM ye san 2005 ka taa bila san 2012 la sisan sa ko min ye kɛnyɛrɛye o pankuru ko olu de bɛ Mali kɔnɔna a n'a kɔkannaw bɛɛ lajɛlen maaw ta ka taa n'u ye donu ta o pankuru minnu filɛ nin ye k'olu caman bɛ o ti faso ta ye koyi faso ka hakɛw de bɛ a la nka ni min filɛ nin n'o bɛna sigi sen kan laɲini kɛra sa ko so jamana yɛrɛ k'a tɔgɔlata de sigi yaasa a bɛ se ka baara kɛ cogo min o hukumu kɔnɔna na sa maliyɛn minnu bɛ yen ni pankuru ta kɔni olu sago ye k'o fana jama bɛ ka caya sabula yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na basigibaliyaw bɛ yen o de la sa sɛbɛn minnu taara sa o kɔni bɛ minisiri yɛrɛ yamaruya a ka nin pankuruso in sigi sen kan u y'a fɔ min ma sa ko a statut n'o ye compagnie statut ye ko k'o sigi sen kan ko k'a tɔgɔ da ko Mali Airlines SA ni pankuru in kɔni sigira sen kan sa a ka baara fɔlɔw ye ka se ka anw dugudenw k'anw kala k'an bila ɲɔgɔn na min ye jamana kɔnɔna na pankuru bɛ se ka taa yɔrɔ yɔrɔ a k'o baaraw fɔlɔ kɛ jamana kɔkan na a na tila ka ɲɛsin o ma pankuru in sigili sen kan sa ko a laɲini bɔra min ye transport ale bɛ lajɛ min kɛ sa o san salon k'o ta ko o de y'a fɔ sa ko yaasa ko ka se ka lafiya don an ka baaraw la an ka jamana duguw ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka pankuruso k'an k'o sigi an yɛrɛ tɔgɔ la minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛsira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye jamana ye ale tun ye musaka ɲini marisi kalo tile 19 san 2024 banki min bɛ yen n'o ye banque islamique pour le développement ye ka kɛɲɛ ni projet min n'o bɛna na sɛnɛko ta hukumu kɔnɔna na o kan ka sigi yɔrɔ min na sa n'o o ye ji tɛmɛsira ɲumanw ye ka se ka ji walankata ka taa foro kɔnɔnaw la Karta ani Soweto Kita mara la ko baara in kan ka kɛ yen min ye waleya in ye sa a kɔni kan ka dun ka fa sabati sabula u bɛna na taa min kɛ sa o kɔni ye Office du Niger mangani ye ka t'o sigi ye banque islamique ale kɔni ko k'a jɛra n'a ye musaka min bɛ ale bolo sa o ye euro wari $10,000,000 $300,000 euro la o bi bɛ sefa wari la sa miliyari 6 $7,750,000 ba saba kɛmɛ ani dɔrɔmɛ 20 u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye banki ye k'a jɛra sa k'a bɛ o wari in kɔni di wari in dili e ko a tɛna na di dɔɔni dɔɔni de min ye miliyɔn 6 in ye k'u bɛna na miliyari 5 di baara kunfɔlɔ olu ka daminɛ n'o ye dɛmɛ min sɔrɔlen filɛ ka bɔ banque islamique yɔrɔ a kan ka don da min fɛ sa o kan ka sɛnɛ de yiriwa ka se ka baganmara yiriwa jitɔn yɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ min ye Kita ale région kɔnɔna na conseil de ministre kɛnɛ kan sa ministre min sigilen don jamana ale taabolo kuraw kan jamana ni calatigɛ jɛkuluw kan n'o o ye réforme de l'état ye Ibrahima Ikasa ale conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko baara min bɛ sen na n'o ye maaninfin minnu bɛ baara kɛ faso yɛrɛ ka cakɛdaw la k'olu hakɛw dɔn k'a bɛ ɲini ka na s'a kuncɛyɔrɔ la han n'Ala sɔnna a ma min ye septembre kalo nata tile 30 ye e k'o tɛna kɛ maaw hakɛ dɔɔni dan ye sigidaw la ani marabolow kɔnɔna na wa a y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛna na to sen na ka ɲɛsin maaw ma sa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ma ye fɔlɔ nka olu ɲininiw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka se ka fara a kan maliyɛn minnu fana bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ jamana ka lasigidensow la ani minnu bɛ kɔnsilaw la ko olu bɛɛ lajɛlen na ɲini k'olu hakɛ dɔn u ka baarakɛ jɛkulu ninnu sa ko olu kɔni u ye kimɛli minnu kunfɔlɔw kɛ olu na se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ n'olu ye don nataw la u kɛlen don ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigi jɛkulu min bɛ yen sa maliden fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ baara kɛ faso ka cakɛdaw la k'olu bɛɛ lajɛlen hakɛ dɔn minisiri min bɛ kalanko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko baro sigi dɔ kan ka kɛ n'o ye kalan fana ye ka ɲɛsin dumuniko ekɔliso olu kɔnɔna na nin kalo in tile fɔlɔ o tɛ bi ye sa wa k'o kan ka daminɛ Bamako n'o ye atelier national ye a kan ka kɛ sababu ye sa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni b'u hakili to dumunikow la kalansow la tile 3 kɔnɔna na sa olu kɔni bɛna na ka bɔ yɔrɔ minnu na sa o ye Gawo ye Tɔnbɔkutu Kulukoro Mopti
ko olu fana faralen ka sa min ye maa mafalen minnu bɛ n'olu bɛ Mali yɛrɛ dɛmɛ nin ko in na cantine scolaire ko la sa ko olu bɛɛ lajɛlen na ye kimɛli na kɛ degun ni mun ye baara in na ka se ka o dɔn min ye fɛɛrɛ kuraw k'olu sigi sen kan yanni école taw ka kɛ denmisɛnw ka dun ka fa u se ka sabati cogo min na k'u to kalanyɔrɔw kɔnɔna na ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna sa ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko u bɛna na fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to sa min ye wolomasiri tabaw olu ka ministre so ale ni sifinw ka ministre u ka jɛ ka baara kɛ baara in sa ko hukumu kɔnɔna na DIRPA ale na wele yaasa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan sifinw olu bɛ se ka lafaamuya cogo min bɔlɔlɔ siraw fɛ ka fɛn ɲɛf'u ɲɛna yaasa u bɛ se ka wolomasiri tabaw dɛmɛ u ka baara la cogo min na ministre y'a yira sa k'a fɔ ko o kɛkun ye min ye ko minnu bɛ senna bi bɔlɔlɔ siraw kan sa sifinw olu bɛ se k'u yɛrɛ minɛ o la cogo min na baara in k'a kan ka daminɛ utu kalo in tile 6 k'a bɛ to senna kalo 1 don u y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu kan ka nin baara in kɛ sa ko olu kɔni ko kalanna kɛ u kunna réseaux sociaux ale ni bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen ka sa kɛlɛ min bɛ bi n'o ye kunnafonidi kɛlɛ ye ka se ka dɔ bɔ o la ka taa Mali ale kanu na k'u bɛna n'o kɛ utu ni septembre kalo ale kɔnɔna na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ale ministre kelen a ko ni ala sɔnna ma min ye super coupe Assimi Goïta n'o ye ballontan ye k'o ta ko 4 na k'o fana bɛna na kɛ ko baara in kan ka daminɛ utu kalo tile 16 ka taa kun cɛ septembre kalo tile 21 k'a bɛ kɛ Bamakɔ Mamadu Konate la super coupe Assimi k'a sigi kun ye sen kan min ye farikolo ɲɛnajɛ n'o o ye ballontan ye k'a denmisɛnninw k'olu kalanso ɲɔgɔn na yaasa min ye u tin bɛ se ka don ɲɔgɔn na adamadenya hukumu kɔnɔna na super coupe Assimi Goïta in n'a fɔ ATT sa kɛ sabula ale de tun t'a don olu mana nin tɔgɔ kura wɛrɛ ye o olu fana taar'u bala nin tɔgɔ in na an tun t'a fɔ dɔrɔn coupe Assimi wa olu ye ATT de ladege nin ko in na sa o ko o coupe hukumu kɔnɔna na ministre ka laseli la ko u na sifinw fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ a n'a Mali kɔnɔna na ko yaasa sa Assimi Goïta ale tɔgɔ ale n'a ka baarakɛlaw olu bɛ se ka ɲɛfɔ u ye cogo min ko farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ a maaw bɛɛ lajɛlen k'u bɛ don nin ko in na ko nin diyalen n'u ye monsieur le ministre ballontan kɔni bananen don fo ka taa da dɔgɔtɔrɔso la an tɛ k'ale fura sɔrɔ ka k'a la fɔlɔ ne ko nin de bɛna na an kala ɲɔgɔn na kɔni i bɛna an tɔ fara de k'an bɔrɔtɔ k'an da lɛfɛ kɔnɔ coupe Assimi a ta ko 4 in ko a bɛna na équipe minnu bila ɲɔgɔn na président ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw olu b'a la gouvernement mɔgɔw bɛ a la CNT olu bɛ a la nka olu fana ni maa minnu bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ équipe bɛna ka bɔ Kayi a bɛna ka bɔ Kulukoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao Kidal ani Bamako ko ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna jɛ sa ka coupe in ta ɲɔgɔn fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna dɔgɔkun nata kɔnɔna na ministre ko ni ala sɔnna a ma a ko kuncɛyɔrɔ la sa ko AES ministre minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ko olu na wele ka na jɔnjɔn ale kɛnɛ kan n'o ye finaliba ye an kɔni bɛ min dɔn laada la premier ministre de bɛ coupe in datigɛ o tɛ n'a bɛ datugu don min na fana ale bɛ taa kɛnɛ kan AES ministre nana fara a kan sen a na kɛ kɛnɛba ye an k'an sigi ka a ko don kɔnɔ super coupe ATT kɔni kun bɛ yan nka ATT depuis o taara o coupe jɔra dɛ super coupe Assimi don conseil kɔnɔna in na ballontan ka ca dɛ monsieur le ministre e dun taara ni ninnu ta ye conseil des ministres la an tɔw ta dun ne sport de masse de tɛ o taara conseil des ministres la an bɛ ka minnu ta an ka carré kɔnɔna na olu dun a ma da don olu la o an dun bɛɛ denmisɛnnin an bɛɛ maliyɛnw ye k'an bɛɛ kan ka taa an bɛɛ kan ka minɛ cogo kelen na donc a k'a lajɛ sport de masse tɔ minnu fana bɛna kɛ carré kɔnɔ a ka taa n'u bɛɛ conseil des ministres la ka taa ɲɛfɔ président ɲɛna k'a fɔ ko ninnu fana ka coupew bɛ yen yangadi ninnu ni burumasaw ni fɛnw bɛ jouer minnu na nin ye ta ani FC Tayini ni FC Bugabali ninnu n t'a sidɔn ni n b'a sidɔn ninnu olu bɛɛ ka taa n'a bɛɛ ye conseil des ministres la parce que ni nin coupe taara ale fana ye sport de masse de o voilà donc super coupe Assimi ko a baaraw ko olu bɛ sen na a bɛna na daminɛ ni utu kalo in tile 16 k'a bɛɛ lajɛlen bɛ taa Bamakɔ yan ministre a ko a bɛna sifinw bila ɲɔgɔn dan na fana Bamakɔ ko kin min jɛlen Mali ko kin min jɛlen don k'o kɛkun ye min ye sa denmisɛnninw yɛrɛ k'u sen don fasoden ɲumanya waleyaw la k'u ka sigidaw k'olu lasaniya k'olu jɛya Bamakɔ kinw kɔnɔna na ko min ye kun fɔlɔ ye k'o bɛ daminɛ utu kalo tile 3 ka taa kun cɛ septembre kalo ale tile
ani duuru ko bena na to sa min ye yirituru olu bɛ kɛ yɔrɔbaw olu bɛ taa fura dingɛw olu bɛ labɔ ko denmisɛnninw kɔni bɛna na nin kɛ ɲɔgɔndan ye ɲɔgɔndan min ni a ko yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛna na daminɛ Bamakɔ ale kɔnɔna yan ko ni Ala sɔnna a ma ko kin 30 olu de bɛna na bila ɲɔgɔn na ka nin ɲɔgɔndan in kɛ min mana na k'a bɛɛ lajɛlen na jɛlenba ye sa donbolo bɛ kɛ olu ye septembre kalo ale tile 21 ministre min bɛ sɛnɛko kunna an ka jamana kɔnɔ donc sɛnɛ ministre protocole la conseil de ministre la balontan ministre bɛ sɛnɛ ministre ɲɛ jɔyɔrɔ la n'an dun ma dumuni kɛ an tɛ se ka balontan ou bien n'an ma dumuni kɛ est-ce que an bɛ se ka balon hali an tɛ se ka taa misiri la parce que i bɛ to k'a fɔ bamanankan na ko misiri ka gabugu ka kɔrɔ ni misiri ye u k'a lajɛ u k'o fana falen sinon ni ministre bɛ duguma kojugu sɛnɛ ministre ale conseil de ministre la dɔnniya sɛnɛ taabolo la ko min ye ɲinan samiya ye ko a daminɛna ko ɲinan ta kɔni ko o ye a tako 14 ye a y'a yira sa k'a fɔ k'u ka laɲini belebelebaw ye min ye sɛnɛko hukumu kɔnɔna na sɛnɛ n'o ye sanji ye ko n'o y'a sɔrɔ o tuma ye a daminɛ ko kɔni kun nana ni kɔlɔlɔ ye yɔrɔ caman na nka min ye nin waati laban in na ye k'u ɲɛ bɛ mun na ko ye k'a fɔ yɔrɔ caman na sɛnɛkɛyɔrɔ caman na ngɔbɔnu ale ni fɛn ɲɛnama olu bɛ ka don kaba ale ni kɔɔri la ko hukumu kɔnɔna na sa yaasa ka se ka o ko ninnu kɛlɛ k'u ye fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu b'a to ɲɛfɔli bɛna na kɛ sɛnɛkɛlaw ye ka kɛ n'o waleya ninnu ye ko dɛmɛ fana bɛna na kɛ u ye cikɛlaw olu fana ɲɛfɔli bɛ taa kɛ u ye u bɛ se cogo min na ka nin ko ninnu kunbɛn nka a bɛ kɛ ni bagaw ye baga minnu ni olu kɔni jamana yɛrɛ bɛnna olu kan ka se ka o ɲɛma jɔ a fɛ dɛ dɔw gɛnna a ko la dɔw gɛnna bagako in na dɛ n'i taara dɔ sa min y'olu ta ɲɔgɔnko ye i yɛrɛ fana on son parti dɛ kɛnɛya minisiri ale conseil de ministre la dɔnniya ko baara min n'o kun kan ka taa kɛ bilakaw fɛ yen san nalen san kɛlen ka tiɲɛni kɛ kalo in tile 22 n'a 26 ko ale taara ye ka taga ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ lajɛ ale yɛrɛ kelen kun tɛ kɛnɛ kan n'ale Asaba Jalo ye Radouane n'o ye commissaire à la sécurité alimentaire ye o fana tun bɛ kɛnɛ kan a n'o taara ɲɔgɔn fɛ ani CNT olu ka jɛkulu ɲɛmaa min bɛ yen n'o o sigilen no kɛnɛya ko kunna nka o k'a fɔ Segu ɲɛmaaw k'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan a ko min ye da dumunifɛnw ye ani minɛn minnu bɛ yen ni mago bɛ se ka kɛ n'olu ye ka taa fara furaw kan sa maa minnu ye degun sɔrɔ ko wari min donn'o la k'o bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 230 ma ka taa se o bilali ma u bolo kan yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na min ye furakɛli so min n'o bɛ bɔ a nɔ na n'a bɛ fɔ o ma ko clinique mobile o tɛ wa ko o bilar'u kɔrɔ yaasa ka se ka furakɛliw kɛ wa fana gouvernement ale ko k'a bɛna hakili to duguden ninnu na yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka bɔ nin degun in ale kɔnɔna na ko min ye banaw ye an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na Asaba Jalo ko nin waati in na ko min ye coronavirus bana ye ko kɔni o fɛn ma ye an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen in na a ko fana ko min ye bana dɔ in ye n'o ye dengue ye ko fana o jiginnen don ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale kɔni ye welewelema bila an bɛɛ ma sa ko an ka tangalanw kɛ an k'an yɛrɛ kɔlɔsi sabula bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako nin kalo in tile 30 ani juillet kalo tile 31 san 2024 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulubali ale ye sɛbɛn in fasiri Shinkaw olu y'u tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi an ka jamana kɔnɔ yan kɛnɛ ka Sajo Kamara ale tun bɛ yen Shin lasigiden baara ninnu kɛra CICB la u ye jabɔw k'a la ka se ka ɲɛfɔli kɛ Shin yɛrɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya baarabaw sera ka kɛ cogo di a ye kɛlɛ kɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo di degun minnu y'u sɔrɔ Shin sɔrɔdasiw olu ye wulikajɔ kɛ cogo di ka se ka bɔ jɔnyajuru ninnu kɔnɔna na diɲɛ maaw bolo bi Shin yɛrɛ bɛ ka taa cogo di Shin ka laɲini ye min ye Mali ni Chinois kan ka baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛnɛ ka min ye colonel Elhaji Sajo Kamara ye a ko Mali ni Shin ka baara kɔni ko kɔnɔnajɛya da don ko Chinois kɔnɔnajɛlen don an ye ko anu bɛ ka baara min kɛ ko ale yɛrɛ bɛ se ka a fɔ ko a ko kɔni bɛ ka kɛ sira tilennen yɛrɛ de kan ko si ka juru tɛ si la nin waati in na ko o de fɔra min ye
abolo ko mara anya fo bela jere yana ka ko jamana kuntigi ale ka jibondo di mimbe ka musaka mimbe no ya ka fono souveraineté ale ko ni jara flako sabala ko ka sega otaka ke nta faraka o fe kanga ba marala sa jibondo kemenani na o kurmo karla ulufe kurmo karli kene ka sa bela jele tume anga ta komindi mande konna na yasa amse tuko mina ka ko imbela jele na je sabula mi ta faraka o ye o muka nisoja adogo fiyo Ami Assimi Goïta fo ka barkada mani nye me shilade kabili ndem go koroba sa me den dem sen go jufne kabili mbe je kona ma deli ka yi folo ko jamana doya asarat la sabaye ka tlanje flaka jingo ko ka hene ka saka jamana domo alika dawmo ko jugu ku yere lafiya ku kana anga farani ceba kanga jamana ni jo mo wore tina bo jamana wore kana anga jamana ni jo de amali don ande banga jamana jo anga tlenyoy kanga ne ya nyona ala sako jigo jaranya fo ka dama tame foli ambo de asumma ala ka shini kene ya dama ala ka gar sega foni ambe ambi ni amaga mu inogire ni keme forage keme nanadi amaga mu inogire me musena ka tane keme nani mali fambe à peu près n'aya tata ngono à peu près ambe forage saba de ke dogokun à peu près mali fambe sa ngono ay san barabe ko dila ambulance ou dira ni mo akri bala ay 75 ambulance médicalisée di mo ma ay balo dira balo ton ake mundira dantola ay okol sojo docteur sojora furaw dira mo ma bara chamankera anye kosaina kurango gele me Bamako président Assimia angania ka groupe mugan durudi énergie mogoma antara fo kofere e social tara fo kofe parce que anga réfugié munu me fo Burkina président Assimi taray kata balo duma ou de munu wolola ka wolo seben glanga duma ka complet e keme woro duma ku ga du duma selma fini ala ka tara kosa ina selinje korolala solasi cheba sakaba to munu be Bamako ne kati président Assimi maluboro kelengele sakajigi kelengele ndu bema iji kera fene kosa ina aye o che sakaba to kelen kan ko mali fambe aye mo saba ta kan be kono ku blakata iji la o beede abe fega yira mali den be de ka mali kula ale ti se ka mali jo mo mali den kelen ko mali ne be yoro joro bala fasukula wa mo si joro man do fasukula ambe nan joro de du nambe an joro fa ka chala fe anga here budila an forage munuke a chamambe ekol soni docteur Sodi kono ekol so kono parce que président Assimi akli muye anga shini jobaga be ekol Sodi kono demseni munu be kalana e ulli anga shini jobaga e amga fo malikura mais maliden kura de be malikura jo mali den kura ba ka doniya soro ekol Sodi la docteur Sola parce que amado fura folo e jidi ni nana jide be nyini ni beta jide be nyini a fora ya ni yere nana duna la ni duna du kono be jide nyini nga mi folo donc ne jibu bule abe degun chama bo docteur ko abe degun chama bo banabato kan donc amo forage inauguré l'antara mali fambe mali deme yoro ni degun ba kan président Assimi akli muye kata degun bo kan na se ka degun fenfe bo ka boke anye Kalabankoro arrondissement kɔnɔna sa min ye Agibu Dambele
ni bɛɛ lajɛlen ma wele ko junior anw yɛrɛ ko ji min ye Mohamed Cherif Tunkara ye n'ale ye président ka dafu ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan ka taa fara Kangaba ale ni Kalabankɔrɔ sous-préfet ni préfet bɛɛ lajɛlen ka sa an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Maroc ale ni Egypte olu de bɛ quart de finale la han an tɔw nana so Mali la Guinée anw nana so min ye JO ye ale kɔni bɛ sen na farikolo ɲɛnajɛ fana muso kunda fana an y'a ye k'a fɔ ko an ka jamana an ka farafinakaw kɔni olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ balontan na sa cɛw kɔni ta la sa an bɛ se k'a jira k'a fɔ ko an kɔni ye match 3 kɛ an ye 2-1 kɛ ka gosiko 2 kɛ o ye anw sen bɔlen tulo na pewu Laginɛ an n'olu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Egypte ni Maroc sa olu de kɔni bɛ taga quart de finale kɛnɛ kan ni Ala sɔnna a ma an kun ye denmisɛnnin dɔ ka kibaruya di aw ma Malien denmisɛnnin don a tɔgɔ ye Burama Ka Num Dumbuya Burama Num Dumbuya in a fa o sigiyɔrɔ bɛnnen don Montréalkaw fɛ yen ma Canada ni waati na nin denmisɛnnin a si kɔni bɛ san 13 la nka o ka tɔn min bɛ yen sa n'o ye équipe olympique ye olu fana fɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u olu bɛ kalan kɛ ka farikolo ɲɛnajɛ fana kalan kɛ ale bɛ ka o de fana kɛ min ye Dumbuyakɛ ye a kɔni sago ye sa a ka se ka na ka jouer Mali ale équipe nationale fɛ Amara i b'a ka jaw k'a la de koyi n'a bila ka suma dɛ kuma tɛna k'a kɔrɔ ne de bɛna kuma jukɔrɔla la ye donc min ye denmisɛnnin ye u bɛ tulonkɛ min kɛ san o san ni école bilara o de ye nin ye ale bɛ Montréalkaw fɛ yen a n'a a fa n'a a ba u bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn ye a tɔɲɔgɔnin ninnu u y'a ɲininka ko tumana ko Burama k'e ka ko k'ale bɛ jouer Mali de fɛ dɛ k'a sɔrɔ u filɛ centre min na nin ye i bɛ kalan kɛ yen n'o ye ka dɔnniya kalanw i b'olu kɛ yen farikolo ɲɛnajɛ kalanw i b'olu fana kɛ yen nka ni kalan bilara ta u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn dan de la n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔn ta u b'a fɔ ma ko jeu o jeu o de kɛnɛ filɛ nin ye numéro 20 ani kalamani 26 o de b'ale yɛrɛ la ale de ye jalatigi ye denmisɛnnin minnu si bɛ san 14 na olu de bɛ ballontan in kɛ nka komi ale bɛ se ballontan na kosɛbɛ a si bɛ san 13 la u y'a ta k'a jouer Num Dumbuya o den don an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ Num kɔni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn Canada ye sabula maliyɛn mun don a dogolen tɛ a denkɛnin o de filɛ nin ye ale ko fo ale kɔni ka jouer Mali samata sɛgɛw fɛ ka mɔnɛ bɔ ko olu de bɛna kupu ta an bɛ dugawu kɛ Burama a n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen n'u fana bɛ maliyɛnw don n'u bɛ kɔ kan n'u bɛ fɛ ka na jouer faso fɛ kabini cini an ka hakili t'u la ka se k'u dɛmɛ olu bɛ condition minnu na ka se ka ballontan kɛ o na anw taw tɛ kelen ye ninnu ka fɛn bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen don u bɛ ji min u bɛ samara mun don u bɛ taa yɔrɔ minnu na fɛn minnu kan ka kɛ san kan ka na tile kan ka bɔ u kan ka se ka ballontan min kɔrɔ nin bɛɛ jateminɛlen donc ale kɔni an bɛ se k'a fɔ a yɛrɛ ka laseliw bɛna kɛ a bɛna a yɛrɛ kumakanw mɛn nin kɔni y'a ja fɔlɔw ye k'a yira an cini k'a sɔrɔ a ma se yɔrɔ la fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ min ye Burama ye Ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman da an n'a bɛɛ lajɛlen ma n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'a somɔgɔw k'olu yɛrɛ fana fo k'u waleɲuman dɔn Yuwarukaw fɛ yen an bɛ arajo Aba fo olu b'an fili fiɲɛ fɛ don o don Douanzakaw fana fɛ yen k'olu fana ka arajo 24/24 k'olu mɔgɔw fana fo min ye Boyina Babi ye k'ale fo Minakakaw fɛ yen an ka cɛkɔrɔba n'o ye dugutigiw ka ɲɛmaa ye Bamakɔ kɔnɔna na Seydou Sangare k'ale fana fo Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ a kɔ min ye Kurube Jara ye ka se Maraka Samake ma Colonel Siri Lamine Traoré Ezo bamanan na le génie Thierno Umar Asidjalo k'ale fana fo min ye Jaba ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Jaba Sidibe ale bɛ Salakaw ka sigi la Colonel Assa Badialo Siriman Bacili monsieur le maire k'an b'a fana fo ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na Ablaye Ɲagate ale bɛ Fransikaw fɛ k'an b'a fo ka Ibrahima Tunkara fo Bim Bâtiment o ɲɛmaaba ale Gawusu Traoré ale fana bɛ Fransikaw fɛ Samba Gassama ko joyeux anniversaire bi ye Gassama ka anniversaire général k'an b'a fɔ ko Ala ka san caman yira anw ni ale bɛɛ lajɛlen na Sori Sako Canada an b'ale fana fo ka Isa Konate fo États-Unis Lucas Dakono ale bɛ Houston Madina Jara o bɛ Atlanta a balimakɛ o bɛ douane kuru kɔnɔ yan ale ye douane ye an b'a fɔ n'o ye Babi ye ka Ibrahima Sako fo Dakarkaw fɛ Papis Diallo Amadou Gassama an b'ale fana fo Bamakɔ yan domaine maaw olu ka baarakɛlaw don
min ye Jankuma ye Bako an b'a fɔ suguba kɔnɔna na ka suguba kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo san de bɛ ka na an b'a daminɛ fɔlɔ de ayiwa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ su in na an ni musow bɛna baro ka bɛn ni panafricaine ye école karamɔgɔ muso 2 olu b'an bolo n'an ye min sɔrɔ la an na olu fana da aw tulo kan a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18